نكودونا دوغا كوماي الرجال أربعة كوماي نانية وكرم ما فلو وهي ما جمانية وهي ما يه ما مي أبي فندون أهي بادون كفوكالي بادون وتيلا مغو كل دون بغاي نبي ينقالي كي فن وفنا أو تيلا مغو ينقا ma min ba don a yɛrɛ ba don ka fɔ kale ba don o ye dɔnbaga ye aw tigila mɔgɔ a yo ɲininka ma flana o ye ma ye ma min na ba don nga ale yɛrɛ ta don ka fɔ kale ba don ala ye fɛn dɔ dɔniya da ma ka yɛrɛ ni a yɛrɛ ɲininka a b'a fɔ ah ne tɛ fɛn dɔn dɛ ka sɔrɔ a ba don fana bɛ yen ko ye ma ye ma min n'o datugulen bɛ a y'o lakunu ma sabanan ye ma jumɛn ye ma min n'a ta dɔn ale b'a miiri k'a kɛ n'a fɔ a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'ale t'a dɔn o ye kodɔnbali ye aw y'o lakala ma sabanan ma min n'a ta dɔn a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne tɛ n dɔn dɛ k'o ye kodɔnbali ye aw y'o lakala ma naaninan ma min n'a ta dɔn ale yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ k'ale t'a dɔn o de ye laloma ye a y'a yɔrɔ janya k'a bɔ o la ka d'a kan o bɛ taa n'aw ye ŋaniya kɔnɔ maa min t'a dɔn a yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ k'ale t'a dɔn k'a y'a yɔrɔ janya k'a bɔ a yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ale t'a dɔn o ye laloma ye a y'a yɔrɔ janya k'a bɔ o la alikhalilu bin ahmad ne y'ale ka kumakan ye الرجال أربعة رجل يدري ويدري أنه يدري فذلك عالم فاسألوه ورجل يدري ولا يدري أنه يدري فذلك غافل فنبهوه ورجل لا يدري ويدري أنه لا يدري فذلك جاهل فعلموه ورجل لا يدري ولا يدري أنه لا يدري فذلك الأحمق فجتنبوه.